Laadala aw ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so aw b'a dɔn an bɛ to ka dɔnnibagaba sigilenw de wele ka na jɛmukan in kɛnɛ kan ka na fayida lakikaw di aw ma fayida minnu bɛ se ka aw mako dilan f'aw sigiyɔrɔ la bi ko kuran a ka bɔlɔlɔsɔn tile sanfɛ 223 Chrono TV ka foli ta ka ɲɛsin an kanubaga kelen la bɛɛ lajɛlen ma an mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan an kɛlen don ka wele bila dɔnnibaga min ma maa dogolen tɛ nin plateau in sanfɛ jiri karamɔgɔ Adama Dawo an bɛna kuma bara tengo a la a bɛ foli ta ka ɲɛsin aw ma bi an bɛ sɔrɔ ka fayida lakikaw di aw ma Dawo i ni ɲantuma an b'a somɔgɔw alhamdulilayi ka kɛnɛ wa ba kɔni baasi tɛ yen alhamdulilayi an b'a ba an kuma b'i cɛ bolo alihamudulilayi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da ala taala min sɔnna hey ka an ɲɛ kɛ naani he bi fana o dongo an bɔra yan bi fana ala sɔnna Candu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ wulibali don an bɛ ala fo ka ala tanu Hey. ka ala barika da o don ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiriw la ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo o fana ka cɛsiriw la o don diɲɛ in de o hey an b'o de fɔ ɔhɔ adamaden i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ Hey. cɛsiri tiɲɛ don o de kosɔn an ka faamaw ye cɛsiri fɔ an ye ɔhɔ o de kosɔn Hey. aw yɛrɛ fana cɛsiri la o don ne balimakɛ an bɛ an filɛbagaw bɛɛ fo ka an lamɛnbagaw fo a don an ma ɲina tungadenw kɔ ayi lori maa min bɔra faso la Hey. k'o bɛ taa fɛn ɲini ɔhɔ an bɛ ala deli ala ka se ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'u ma u ka fɛn sɔrɔ n'u ye fɛn sɔrɔ Hey. u kana ɲina faso kɔ Tiɲɛ u ka cɛsiri Ɔhɔ. cɛsiri de bɛ laban siga t'o la n'ala sɔnna adamadenw bi an bɛ don jamukan kɔnɔ an bɛna an ka dɔnni fɔlɔ fɛn jumɛn kan an bɛ fɛ ka dɔn mara ye bana suguya jumɛn ye yala est-ce que fura bɛ sɔrɔ mara la ka se ka mara furakɛ ka ban adamaden farikolo la pewu-pewu wa kuma b'i bolo alihamudulilayi Ɔhɔ. an bɛ ala fo ka Hey. ala tanu Ɔhɔ. ka ala barika da tiɲɛ don n y'o de fɔ bana tɛ ala ta ala ka dugukolo sanfɛ ni lakari tɛ min na mɛ fɛn o fɛn bɛ yen Ɔhɔ. lakari b'a la nka fɛn o fɛn n'a ma dɔn i tɛ se k'o lakari tiɲɛ don mara hey mara yɛrɛ ye kalite saba ye hey a ɲɛfɔ mara kalite fɔlɔ a ɲɛfɔ u ye mara ye an b'a fɔ o ma ko mara bilenni hey o de bi fa wuli adamaden la bilenmancori bilema corin hey dɔ fana bɛ yen Ɔhɔ. an b'a fɔ o ma ko marafin hey o de bi ɲɛ ŋɛɲɛ o bi sen sufe dɔ fana bɛ yen an b'a fɔ ko marajɛ hey n'u bi i la he tuma min na i ye ko ji la Ɔhɔ. i b'a ye a bɛ kɛ i n'a fɔ dugumɛnɛw bɛ ka taama i la n'u taamasiyɛn bɛ ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la Ɔhɔ. mara de b'i la hey donc fo mɔgɔw k'a dɔn a ɲɛfɔ bana tɛ se ka furakɛ Dawo. fo bana de ka dɔn ni bana ma dɔn Ɔhɔ. a tɛ se ka furakɛ dɛ Wulibali donc don. fo i k'a dɔn nin bana in ye mun ye Hey. yiri jumɛn de kan ka nin furakɛ A ɲɛɲini. n'u ɲɛ sɔrɔ A walawala. a ka ca ala fɛ Hey. ɲɛ bɛ sɔrɔ k'u la Alahu akbar. nka an bɛ kuma kelen fɔ an lamɛnbagaw ye ɔhɔ adamaden i mana taa yiribɔla fɛ ɔhɔ parce que yiri ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ kan ka hakili t'o la ne balimakɛ O mun ye? mɔgɔw bɛ ka yiri balabala de yiri tɛ ka tobi ka mɔn hɛn yiri mako bɛ tobi ko ɲuman de la Ɔhɔ. i bɛ yiri tobi ɛri naani ɛri duuru ɛri wɔɔrɔ o la i bɛ sɔrɔ ka yiri nafa dɔn hey nka n'i ye yiri balabala Ɛri kelen. e mako bɛ min na Ɔhɔ. o tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ Ee. donc fo mɔgɔ ka hakili to yiri yɛrɛ kɛcogo la parce que an y'a kɔlɔsi ɔhɔ i bɛ yiri di mɔgɔ ma o bɛ taa yiri balabala Hey. i ye waati min d'a ma a ka yiri in kɛ ka se o ma Hey. o fana tɛ sɔrɔ donc o fana ye problème ba ye an ka baaraw la a bɛ n'a fo fɔ an k'o misaliya la i ɲɛfɔ. b'a kɛ to a bɛ n'a fɔ misaliya la Kosɛbɛ. ni ku dila e ma Voilà. k'e ka ku tobi walima sɔ kulubalakaw ka fɛn A bɛ ani ten. jaralakaw ka fɛn A bɛ ten. k'e ka sɔ tobi A bɛ ten. bɛɛ b'a dɔn ni sɔ kɔni ma mɔn ka ɲɛ Kosɛbɛ. a b'i kɔnɔ funu voilà i bɛ fɛn ci dɔrɔn i yɛrɛ ma kosɛbɛ f'a ka kosɛbɛ tobi ka mɔn de Voilà. walasa i yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ voilà Ah, parce que kuma fɛn dɔ de bɛ yiri la Oh. n'i y'a tobi Ɔhɔ. o bɛ bɔ ka don ji la o de bɛ banakisɛ faga voilà voilà a faamuyala o ye mara fura dɔ ye an ka taa donc sisan Mhm. mara filanan Ɔhɔ. n'o ye marafin i y'o fɔ min bɛ mɔgɔ ɲɛŋɛ Eh, ne balimakɛ ɔhɔ an bɛna se mara yiri yɛrɛ ma Hey. k'a ɲini adamadenw fɛ Ɔhɔ. o ka nin kɛ n tɛ bana man ɲi dɛ mara yiri mun ye kana segin ni bana jugu ye a ɲɛfɔ ko n ye fɛn bɛɛ kɛ Walayi. kana segin ni bana jugu Ye. ye ko n ye dɔgɔtɔrɔso kɛ Tiɲɛ don. aw kana sɔn o la fiyewu ɔhɔ adamaden cɛsiri i ka kow ɲɛɲini laɲini ani latigɛw de bɛ yen Tiɲɛ don. maa o maa ye i ka kow ɲɛɲini Ɔhɔ. ala b'i ka kow ɲɛ di Wulibali don. aw kana tulonkɛ don kow ɲɛɲini ne balimakɛ ɔhɔ a kɛra marafa sugu o marafa sugu ye a jɛma fara bilenman kan o b'a fɔ yiri dɔ ma Ɔhɔ. ko wojɛ wo gɛnma mɔgɔ caman b'a dɔn I- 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 n'i ye i- wojɛ sɔrɔ ɔhɔ i b'i jija ka wojɛ kɛ kuru naani pati ka nɛrɛ fara nɛrɛ den fara he
nɛrɛkɛsɛ bɛ bɔ fara min na dɛ i b'u kɛ kuru 3 i b'i jija o b'a fɔ yiri dɔ fana ma ko segu fali ko jofaga i y'a faamu i b'u kuru 3 fana k'a la ne balimakɛ n'i y'a don daga la i b'a to fo heure 4 heure 5 ne balimakɛ maa si tɛ tile 7 tile 9 kɛ n'a ka mara to i la n'a ma i bila a y'o tɛ kɛ a b'a si tunu mara yiri don a b'a banakisɛ bɛɛ faga ka bɔ k'a sama k'a fili kɛrɛfɛ peut-être t'u la fiyewu kuma banna n'ala sɔnna nin waati na n'a mako bɛ jiri karamɔgɔ adamadaw ka nɛgɛjuru siraw la a bɛ se ka ta an ka ja dugu ma adamadaw an bɛna sɛnɛkɛlaw la a bɛ n'a fɔ mali kɔnɔ bi samiya b'a la ka samiya ka don sɛnɛkɛlaw ko k'olu mako bɛ dalu la n'o ye daninw kɛ sɛnɛw ka se ka ɲɛ u bolo a kɛla kaba ye o a kɛla saɲɔ o a kɛla sɔ ye o a mana kɛ sɛnɛ fɛn o fɛn ye o ka ɲina samiya ka se ka ja u bolo dalu jumɛn b'i bolo ka di sɛnɛkɛlaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye n'o ka sɛnɛfɛnw bɛ ɲɛ alhamdulilayi a bara ci ne balimakɛ an b'i yɛrɛ fo belebele i ka cɛsiriw la naamu parce que n'i y'a ye kuma na yan an ye fɛn dɔ de dun o don dɛ i y'a faamu o don dɛ dunkafa tɛ yɔrɔ yɔrɔ lafiya tɛ yen an ka président ko ten i y'a faamu a fɔ i y'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o fɔ ne tɛna da yiri dɔn dili ma dɛ ne bɛna fɛn dɔ fɔ sɛnɛkɛlaw ye parce que an yɛrɛ ye ɲina samiya lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kodɔnnaw ka gɛrɛ cɛkɔrɔbaw la u ye samiya taamasiyɛn fɔ an ye an ye taamasiyɛn ɲuman sɔrɔ ɲina samiya na ne maa min bɛ tulonkɛ la i ka tulonkɛ yɛlɛma k'a kɛ sɛbɛ ye ne maa min bɛ sɛbɛ la i ka dɔ fara sɛbɛ kan ɲina samiya ka di ɲina samiya ka di ne balimakɛ e min tulo b'an na nin waati in na adamadaw lamɛn i k'a kɛ i bɔkolo kama i ka ne kɛ o ye fɛn jumɛn ye dutigi jija i ka taa sugu la i ka kami jɛma 1 san n'i ma kami jɛma sɔrɔ dun u b'a fɔ sɛ dɔ ma ko turu 100 o jɛma 1 san e yɛrɛ ye fɛn dɔ tɔgɔ fɔ sisan ko kulubalakaw ta tɔgɔ t'ale la bɛɛ b'ale fɛ ne balimakɛ i ka sɔ san mais min bɛ ɲini aw fɛ kosɛbɛ saraka in kan ka bɔ dɛnɛ lundi ne balimakɛ n'i ye kami jɛma sɔrɔ walima i ye dununkɔrɔ dɔ bɛ yen ko turu 100 i y'o jɛma sɔrɔ ka sɔ sɔrɔ min bɛ i n'i ka denbaya bɔ i bɛ don i ka so kɔnɔ i bɛ dugawu k'a la samiya masaya tɔgɔ samiya gɛrɛsɛgɛ samiya hɛrɛ i bɛ se ka kisi samiya kasara ma cogo min na i bɛ kisi a balawu ma cogo min na i bɛ dugawu kɛ sɛ in na i bɛ sɛ in kantigɛ aw bɛ sɛ in tobi aw ka so aw bɛɛ b'a dun baarakɛlaw denmisɛnninw bɛɛ b'a dun n'aw y'a dun k'a ban ne balimakɛ i bi sɔrɔ ka sɔ in nɔ furafura ni ka taa bɔn dingɛso la balo tun ba yɔrɔ min na pewu o ye dingɛso de ye n'i ye ni bɔ dingɛso la dingɛw bɛ taama sirani min fɛ e k'a bɔgɔ dɔn ta e min ye dutigi i bɛna don ji la k'i ko a la tiɲɛ naani ne balimakɛ diɲɛ tɛ seleke naani yan kira ka sahaba cɛ naani tɛ yan mɛrɛkɛba naani tɛ yan ni ko n'i ye ni ko ni ala sɔnna e bi sɔrɔ kɛ ɲina wa ni e sɔrɔ kuma se ɲina yanni lahara jɔ don cɛ a tɛ fɔ e ma ko karisa ɲɔ banna ayi nin tɛ peut-être tɛ na dɛ k'o ka nin kɛ ayiwa y'a faamu ni sɛnɛkɛlaw ni maa mais dutigi de b'a kɛ dɛ maa min ye dutigi e de bɛ dugawu kɛ sɛ in na i ka gɛrɛsɛgɛ samiya hɛrɛ sɛnɛ bɛ se ka ja cogo min na wa ni ɲɔ tigɛra i bɛ se ka ɲɔ in don hɛrɛ la cogo min na e b'o dugawu bɛɛ k'a la ka sɔrɔ ka nin saraka in bɔ kana foyi t'a la n'aw y'a dun k'a ban yɔrɔ min dumuni kɛra yɔrɔ min na o de bɛ furafura ni ka taa bɔn dingɛso la donc dingɛw bɛ taama sira min fɛ e min ye dutigi ye i b'u bɔgɔ dɔn ta ka na don ji la n'i y'a don ji la i b'a fɔ ala e ye ne da ka dingɛ dan dingɛ ma jɔ dingɛ masaya kana jɔ ne ka kɛ ɲɔ masa ye fɛn bɛɛ ka kɛ ne ka ɲɔ kana ban ne balimakɛ n'i y'a kɛ i bi ala taala jɔyɔrɔ i bɛna dɔn ja ala bɛ a ka jɔn bɛɛ lajɛlen kama Allahu akbar ka ɲini aw fɛ n'a ma ko bɛ jiri karamɔgɔ adamadaw ka nɛgɛjuru sɔrɔ la a b'a ta an ka ja dugu ma adama dɔw nɛnɛkiri bɛ bali ka feere kɛ o yɛrɛ ma walima n'o ye ko fitinin kɛ dɔrɔn n'o ye taama fitinin kɛ dɔrɔn nɛnɛkiri bɛ feere kɛ dɔw ko sisan dɔw ko nɛnɛkiri feere kɛ bana maa minnu nɛnɛkiri bɛ feere kɛ o yɛrɛ ma ni sisan don walima nɛnɛkiri feere kɛ bana don maaw ka fɔ cogoya la fura b'o la ne balimakɛ n'i y'o furakɛla wanɛ de ayi ne yɛrɛ yanni ne ka se Sikaso yan ne dɔnna n'o ye sinzan bɛ kɔlɔn bɔla min minɛ yalɔ kɔlɔn dɔw bɛ yen sinzan fana o don non o y'a fɔ mi da i kan ka di ne ma o la o ne balimakɛ sunmaralafiri sɔgɔsɔgɔnijɛ qualité dɔ bɛ yen i bɛ sɔgɔsɔgɔ i tɛ karo sɔrɔ tiɲɛ don i y'a faamu
ale ni sinsan bɛɛ kelen parce que sɔgɔsɔgɔnijɛ a b'i pasa i sen kan e tɛ se ka foyi yira ko ne bɛ k'a dimi nka i bɛ to ka baga ta a fura bɛ yen sinsan ni sumaya bonyana walima ni fonɛnɛ sera olu ni hɛrɛ de fara an b'a fɔ o ma ko sinsan olu bɛ o nɛnɛkili bɛɛ bɛ fereke a tɛ se ka taama n'a taamana dɔrɔn nɛnɛkili bɛ jɔ ne balimakɛ an b'o fura bɔ yiri naani de la o yiri naani i bɛn'o di i b'o di maa ma bi est ce que an t'a di i bɛna di fu an b'a di fu ne balimakɛ a dafalen ne balimakɛ an y'o de fɔ n ko adama daw dara saga kunun na jiri karamɔgɔ an tɛ fɛn fɔ k'a tɔ to an kɔnɔ n'an ye fɛn fɔ don o don k'a tɔ to an kɔnɔ n'an ma ho sera ma ala kana ɲ'an bolo parce que o ye kɛlɛ ka alaw ta ala ka jɔn janfa adama tɛ janfa fɛ ne balimakɛ ni sinsan bɛ maa min na i b'a fɔ a ye ko a ka taa sugu kɔnɔ u b'a fɔ yi dɔ ma ko mɛnsɛn a bɛ sɔrɔ ka taa kungo kɔnɔ u b'a fɔ yi dɔ ma ko si mais a bɛ taa yiri in kɔrɔ a b'a lajɛ si bulu dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bilenlen don yiri la a b'o caman bɔ ka na fara mɛnsɛn na k'a tobi ka to k'a ko k'a min ne balimakɛ n'a sinsan feerekela cogo cogo n'a ye nin kɛ sinsan b'a bila pewu mais ni maa min t'a feerekela pewu a mako bɛ nɛnɛkili la nɛnɛkili tɛ yen i b'a fɔ a ye k'o ka nɔnɔ ɲini n'o ye nɔnɔ sɔrɔ o bɛ li dɔɔni ɲagami nɔnɔ na a b'a min o yɔrɔ bɛɛ a b'a min k'a ba dɔrɔn fiɲɛ bɛ na nɛnɛkili b'a bila pewu mais k'a furakɛ k'a ban pewu o ye nin yiri in de ye n'Ala taala sɔnna. Daw ni waati in na hali bi ka foli ta ka ɲɛsin aw ma adama daw ɲɛ dimi dɔw bɛ yen olu ɲɛ de bɛ minɛ ka bilen dɔw bɛ olu ɲɛ de bɛ bɔ o yɛrɛ ma dɔw bɛ olu ɲɛ de bɛ jibɔ o yɛrɛ ma a kɛra denmisɛnnin ye o a kɛra maakɔrɔba ye o est-ce que yiri bɛ yen yiri min bɛ se ka adamadenw ka ɲɛdimi a kɛra ɲɛjalan dimi o a mana kɛ ɲɛdimi suguya fɛn fɛn yiri bɛ min bɛ se ka adamadenw ka ɲɛdimi kɛlɛ k'a ban pewu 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 wa. Alhamdulilayi yiri bɛ yen ne balimakɛ nka an bɛ kankari da nin yɔrɔ in na o tɛ dɔwɛrɛ ye attention ɲɛko la a lamɛn dɛ parce que ɲɛ ye problème ka gɛlɛn kunfɛ ko tɛ yiri bɛɛ tɛ kɛ ka ɲɛ ko kunfɛ ko tɛ dɛ ne balimakɛ kololaw ko yiri a man ka ɲɛ ko ɲɛ bɛ furakɛ ka sɔrɔ jiri ma kɛ ɲɛ na dɛ i y'a faamu o bɛ se ka kɛ e filɛ ka min fɔ tan ɲɛ jalan dimi n'a ye maa o maa sɔrɔ walima ɲɛ bɛ ji bɔ a yɛrɛ ma walima a bɛ bo tigɛ a yɛrɛ ma i b'a fɔ a ye o ko a tigi ka jija ka tomi bulu bɔ n'a ye tomi bulu bɔ ale tɛ tobi ka mɔn a bɛ n'a balabala n'a bulu yɛlɛma dɔrɔn a b'a ji jigin a tɛ kɛ ka ɲɛ ko dɛ a bɛ to k'a sɛnɛ ka to ka ji min a kana kɛ ɲɛ na dɛ a tɛ don ɲɛ la ayi a tɛ kɛ ka ɲɛ ko ayi non o dabila ɲɛ tɛ sɔn o ne balimakɛ n'i y'a kɛ o kɛcogo la n'i ye waati sɔrɔ la a bɛ ɲɛdimi furakɛ k'a ban pewu mais dɔ bɛ yen tomu bulu fana tɛ se k'o ban o ye glaucome ɲɛdimi dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko tension glaucome dɔ bɛ yen a bɛ ɲɛ minɛ o ɲɛ tɛ se ka opérer i bɛ taa mɔgɔ tulo banna o bana n'a ye minɛ a damadaw de b'u sanu ka bɔ yen pewu ayi o yiriw fana bɛ yen ne balimakɛ n'u ye mɔgɔ minɛ ne balimakɛ kana jɔrɔ kana hami kana siran a damadaw yɔrɔ ɲini i ka na ni ala sɔnna glaucome tɛ n b'a sanu ka bɔ yen pewu ayi yiriw fana bɛ yen n'Ala taala sɔnna hali bi ka ɲini aw fɛ a ka adamadaw o kɔfɛ an bɛna gɔkun na jila gɔkun a fana kuma bɛ maa caman da jila gɔkun bɛ se ka fɛn ɲuman dilan adamaden ka maaya la alhamdulilayi n'i ye jila gɔkun ta k'a lajɛ yiri 7 de bɛ diɲɛ kɔnɔ ji tɛ o yiri yɛlɛma a mana kɛ Amérique o yiri kelen de don a mana kɛ Espagne o yiri kelen de don ji tɛ o yiri yɛlɛma ngɔku b'u la ne balimakɛ ngɔku de ma dɔn ni ngɔku dɔnna hami tɛ yen ni ngɔku dɔnna banajugu tɛ yen ni ngɔku dɔnna kamanagan tɛ yen ni ngɔku dɔnna jigitigɛ tɛ yen jila ngɔku ye yiri ye yiri min bɛ falen ji la ji ye nɛɛma de ye mɔgɔya tɛ taa ni ji tɛ ne balimakɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛnna kan ko fo ka karisa sa a tɛ kɛ maa ye adamadaw bɛna kuma dɔn dɔ kan jilangɔku kan ni maa o maa y'a kɛ cɛ o cɛ de ko i tɛ kɛ maa ye o cɛ kelen bɛna fɔ ko karisa ko i ɲɔgɔnna mɔgɔ tɛ yen i bɛna o fana de fu i y'a faamu i b'o de fu n b'a de fu ne balimakɛ kamanagan ni wali juru b'i la e yɛrɛ bɛ ɲini ka boli a kɛ i bɔkolo kama
i ka soli ka wuli tarata donya fɛ i bɛ taa ngɔgu bɔ n'i ye ngɔgu bɔ i bɛ jija tarabuden dɔ bɛ yen n'o ye tarabuso sabanan ye n'o ye maliju bɛ sɛbɛn cogo di maliju bɛ sɛbɛn fila kelen i b'a sɛbɛn e tɛ k'a ɲininka juru de sara wa i b'a sɛbɛn dusukun jate la 132 n'i y'a sɛbɛn 132 nasi i b'a tila fila nasi tɔ kelen i b'u kɛ ka ngɔgu tobi i b'u ko lɔgɔkun kɔnɔ tile 7 n'i tilal'o la ngɔgu nasi tɔ i bɛ ngɔgu dɔ susu k'o mugu k'a la k'o kɛ nasi tɔ la ka kasa tigɛlan dɔ k'a la k'o fana mɔ tile 7 sigiyɔrɔma 2 o ye 14 tile 14 b'a sɔrɔ i kɛrɛma ye i y'a faamu jiri de bɛ nin kɛ o ngɔgu kelen ne balimakɛ ngɔgu ka ɲi dɛ ngɔgu ka ɲi dɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛnna kan i mana da don kuma o kuma na mɔgɔ b'u da bɔ la e mana kuma fɔ mɔgɔ tɛ da la i b'a fɔ ko adamadaw ko i ka ngɔgu feere ɲini n'i ye ngɔgu feere sɔrɔ i bɛna susu k'a mugu bɔ n'i b'a fɛ i ka ja adamaden yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'i ma fɛn o n'i ma fɛn bɛ yen ko a bɛ Alahu Taala ka fiɲɛ sama n'i b'a fɛ ka ja ye i bɛ ngɔgu feere mugu i b'a kɛ nari la n'i y'a kɛ nari la ne balimakɛ e ka to k'a mun n'o dawula nana i b'i yɛrɛ ɲini i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna di cɛw ma parce que kɛlɛw ka ca cɛw n'u musow bɛ kɛlɛ caman kɛ ka sɔrɔ u bɛ bagara musow ma ka sɔrɔ fan fila bɛɛ kan ka lajɛ donc u ye fan fila lajɛ ye jumɛn ye Alahu Taala ye cɛ o cɛ da yalɔ an bɛɛ bɛnna kan ko n'i kɛra cɛ ye ka ban ko i ka kɛnɛ ko problème wɛrɛ tɛ yen k'a sɔrɔ problème bɛ yen fo 3 ne balimakɛ maa dɔw bɛ yen a ka kɛnɛ defu foyi t'a la nka a ka lawaji man ɲi dɔ fana bɛ yen a ka lawaji ka ɲi problème t'a la nka denkɛsɛ bɛ salaya dɔ fana bɛ yen denkɛsɛ ka ɲi mais dɔ fana bɛ yen lawaji ka ɲi denkɛsɛ ka ɲi nka lawa yɛrɛ de t'ale la fiɲɛ o fana bɛ yen nin 3 de bɛ yen bon ni maa min ka lawaji ye fiɲɛ ye n'o problème bɛ e la e bɛ to ka jigin muso la ko foyi tɛna ko n ka kɛnɛ k'a sɔrɔ problème bɛ yen bon mɔgɔ dɔw fana bɛ yen i b'a ye a ka kɛnɛ mais a denkɛsɛ bɛ salaya a bɛ jigin muso la ko ne muso tɛ ka den kɛ ko muso problème ye muso ye k'a sɔrɔ problème baw de bɛ cɛw la i y'a faamu pour que o problème kana i sɔrɔ ni degun in kana i sɔrɔ ni tɔɔrɔ in kana i sɔrɔ i bɛ ngɔgu den ɲini ngɔgu den ne balimakɛ n'i ye ngɔgu den mugu bɔ ngɔgu den k'a mugu bɔ ka to k'a kɛ kafe la k'a min n'i ma farati i tɛ se ka gɛrɛ muso la dɛ ni fan bɛɛ bɛ kɛ denkɛsɛ ye nin bi adamaden denkɛsɛ de dilan o de kosɔn den fara si tɛ taa ngɔgu kɔ a ye yirimasaw tulo bɛ nɔ i mana den fara dilan cogo cogo ngɔgu b'a la ni ngɔgu t'a la a tɛ ɲɛ ne balimakɛ an ka jija an ka sɛbɛ ta ka tulonkɛ bila an bɛ diɲɛ minɛ i n'a fɔ bi diɲɛ in a bɛ ka sɛbɛkɛlaw kamanagan jango maa min bɛ tapage kɛ tapage tɛ foyi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka baara kɛ tiɲɛ kan maa min b'an sɛgɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ ye o fana ka baara kɛ tiɲɛ kan n'o kɛra Ala b'an bɛɛ dɛmɛ film bana mais nka n'a ye ɲɔgɔn saraka ni nkalon ye nkalon tɛ taa yɔrɔ la dɛ nkalon bɛ jɔ hali a tɛ taa yɔrɔ la o kosɔn an ka faamaw nana min jira an na u ko an ka k'an yɛrɛ ye maanifin tɛ se ka kɛ i yɛrɛ n'i tɛ fɛn dɔ kɔnɔ fo i ka cɛsiri n'i sera ka baara kɛ i yɛrɛ o ye kɛlen yɛrɛ kɛ mais n'i tɛ sɔn baara ma don ne b'a ye an ka jamana ninnu développement ka gɛlɛn kosɛbɛ mais n'an ko an bɛ don o yɔrɔ la o tɛ dɔnni ko ye u ye kodɔn wɛrɛ de ye an bɛna kuma kan don wɛrɛ o tɛ kuma wɛrɛ tɛna kɛ dɔn wɛrɛ spécialement voilà ne tɛ don nataw la an bɛna o kumaw kɛ ka se ka adamadenw bɔ fili la maanifin ka se ka cɛsiri yɛrɛ ka ko dɔ kɛ yɛrɛ ka sɔrɔ i ma se mɔgɔ ma n'Ala sɔnna adamadaw foli bɛ ta ka ɲɛsin ma n'a ma ko jirikalamɔgɔ adamadaw ka nɛgɛjuru siraw la a bɛ se ka ta an ka jaw dugu ma adamaden dɔw bɛ yen olu farikolo bɛ bali ka funu o yɛrɛ ma sen bɛ tɔntɔn sen bɛ funu o yɛrɛ ma farikolo yɛrɛ golo bɛ funu o yɛrɛ ma mun de bɛ na ni o ye bana suguya jumɛn bɛ na ni o ye ani fura jumɛn bɛ sɔrɔ o la voilà ne balimakɛ n'i y'o de fɔ adamadaw tɛ fɛn fɔ k'a tɔ to kɛ
ni ɲininkali sera fɛn o fɛn ma ni n bɛ min dɔn ne yɛrɛ ni ala cɛ n b'o fɔ aw ye ni n tɛ min dɔn fana n b'a fɔ n tɛ n dɔn maanifin problème saba de b'a kɛ a fɔlɔ ni biyɛndimi bɛ yen ka sɔrɔ a ma déclarer ka ɲɛ sen bɛ to ka bali ka tɔn sen bɛ funu o fana ka bɔ yen bana fana b'a kɛ ale mɔgɔ fari funu wala ale fana mɔgɔ fari funu nka ni ni problème bɛ mɔgɔ mɔgɔ la kana bila ko i bɛ bana ɲɛɲini adamadaw bɛna fɛn dɔ fɔ ni mɔgɔw sera k'a kɛ a bɛ ban pewu funu in bɛ ban ni kɔnɔ funna ko kuma bɛɛ bɛ taa ji sama ka bɔ a kɔnɔ nin yɔrɔ in lamɛn i k'a kɛ i bɔkolo kama i k'a kɛ a fila de bɛ yen n bɛna fila bɛɛ di a fɔlɔ ye mun ye o b'a fɔ yiri dɔ ma ko buwa u bɛ buwa an ye miyankaw de wala buwa i bɛ buwa ɲini mais olu tɛ taa fo i ka to de tobi n'i ye to tobi o don i bɛ to in bɔ daga kɔnɔ i bɛ ji kɛ to sɛnɛ in na tuma min na sɛnɛ in commencera ka wuli i b'o ji de sɛnɛ o de bɛ kɛ ka fura in tobi kuma in lamɛn dɛ n'i ye ji in sɛnɛ k'o kɛ ka fura in tobi i bɛ fura in ko ka fura in min tile 7 bɛ taa dafa yɔrɔ yɔrɔ o m'a fɔ k'o bɛ ji sama ka bɔ i kɔnɔ n'u taara u b'a fɔ ji kun b'i kɔnɔ nka ji in banna i y'a faamu a bɛ adamaden kɔnɔ ji min b'i kɔnɔ a b'a ban pewu a b'a bɛɛ kɛ kɔnɔboli ka bɔ i la i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni minnu ta ye funu ye don i b'a f'u ye o non fɔli ka gɛlɛn dɛ sisan fura de don a ye fɔcogo fɔra an b'a fɔ a ɲɛ kan a bɛ y'a faamu dabali tɛ foyi tɛ fɛn dɔ de don ni maanifin fɔ parce que bana ka jugu dɛ i tɛ bana juguya dɔ fɔ a k'i sɔrɔ bana tɛ tulonkɛ fɛn ne balimakɛ adamadaw lamɛn i k'a kɛ i bɔkolo kama i ka nin kɛ ni maa min yɛrɛ tɛ se k'a kɛ dilancogo wɛrɛ b'a la i b'a dilan k'a kɛ ten parce que i mago bɛ kɛnɛ de la i y'a faamu i bɛ jija ka wulu biyɛn ɲini a lamɛn dɛ ni wulu biyɛn sɔrɔ i b'a sisi n'i y'a sisi e k'a kɛ furamuguni maa min funna ne ni sira kɔnɔ n m'a fɔ bana t'i faga dɛ funu bana in t'i faga bana in bɛ ban pewu i bɛ lafiya dɔw ko wulu fana man ɲi a lamɛn dɛ mais fura kun don an b'a di an b'a fɔ maa k'a kɛ jagoya fana dɛ parce que adamaden an ka tiɲɛ fɔ o de bɛ laban i y'a faamu ni ala sɔnna funu bana na wulu biyɛn de b'a ban pewu e de la ka wulu funu yan e de la ka wulu funu yan wulu bɛ sa k'a ja wulu tɛ funu mais ni cɛ o cɛ wulu biyɛn kɛ funu bana na a bɛ ban peut-être tɛ nɔ ne ye jamana caman kɛ nin ye ayi bana dɔw bɛ adamadenw kamana gan funna bɛɛ ko a bɛ sa ni nin sira i kɔnɔ saya ma bɔ n'i bɛ sa i tɛ se ka nin kɛ yɛrɛ i y'a faamu fo an ka dɔn furakɛli ka gɛlɛn o de kosɔn hali an bɛ dɔgɔtɔrɔ fura min kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ maa lajɛ ni fɛn dɔ ye e tɛ se k'a bɛɛ si dɔn n'i y'a dɔw si dɔn e tɛ sɔn a ka kɛ la tiɲɛ wa nkalon don mais furakɛli i b'i yɛrɛ de ɲini ka kɛnɛya o bɛ wala furakɛli sira fɛ nka ne bana wɛrɛ bɛ na ne ko n ko funu bana mana kɛ cogo cogo ni cɛ o cɛ wulu biyɛn sisi k'a kɛ limitɔn na n'a sera i kɔnɔ ne balimakɛ da i ka sun dɔ adamadaw ko i saya ma bɔ n'i bɛ sa i tɛ hakili sɔrɔ ka nin kɛ ayi i tɛ se ka nin kɛ fiyewu mais n'i ye nin kɛ funu bana na o bana kelen bɛ ban pewu bana wɛrɛ de b'i faga o tɛ merci beaucoup jiri karamɔgɔ adamadaw ka foli ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛna se an ka fayijalama ma tomiden alhamdulilayi tomiden o bɛ mun ye alahu akbar ne balimakɛ e yɛrɛ ma nɔgɔ dɛ tomiden a bɛ ko caman kɛ i n'a fɔ tomiden bɛ ko caman kɛ an bɛna se a dɔ ma muso dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka denko ma nɔgɔ ni muso min dɛsɛra den na pewu i ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ i ma den sɔrɔ ka diɲɛ dɔnnikɛlaw bɛɛ sɛgɛrɛ i ma den sɔrɔ dɔw yɛrɛ ko i tɛ den sɔrɔ tant que ni sin bara kɔni b'i la ka ban i b'a fɔ ko adamadaw ko i bɛ den sɔrɔ i bɛ jija ka tomiden bɔ don min na i ye i ka jour fɔlɔfɔlɔ ye e ka tomiden dɔ to nɔgɔma na i ka kun ne balimakɛ den b'i kɔnɔ ayi tomiden ma deli ka se muso si ka jour tɔ kɔnɔ
ni mo dengeli da ne toma min bin nan ta dalo cliché tala foi tala tomi den tato ka kongo ni ya kongo abi ci kese ndo ba ko fimani o short to la ka kun ne balma ke ba ketli nani parce que muso chama ka jour bi botli nan fe ni ya kebi shin ka ke shin gene ka ke jour wora ba sore ko mando ay peut-être ten na de tomi den bin ke alnima gerechela ni chaw ya ke muso ya ke bi den so hey wal ka bin kele adama do de adama do mi nga fama ne balma ke nen torwa de bor jo mena bor kungundo boy nen torwa de bor do ke ako adama wallahi ibi tama sira min fɛ cɛsiri ka sira fɛ ni bitlete ni kun ko miɛnga ko yiri dɔni ni kun ko miɛnga i ko jo dɔni an ka cɛkɔrɔbaw minnu tɛmɛna wallahi miɛnga cɛkɔrɔba kun bɛ se ka ko dɔ dilan munna a ko n'u tiɲɛna denmisɛnnin minnu wulila olu girinna diɲɛ kɔ u ma kow ɲɛɲini hali n'i y'a ye dɔnnikɛlaw tɔgɔ tiɲɛna mɔgɔ tɛ ka dɔnni kalan o min mana tarabuso 16 kala k'a dɔn dɔrɔn u b'a ka minɛn siri ko ale ye mori ye ka sɔrɔ sisan maa tɛ se ka kɛ dɔnnikɛla ye fo b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ i y'a faamu ni bi tile tɛ ni karamɔgɔ kelen pe kun bɛ dugu min na walima soma kelen pe kun bɛ dugu min na o dugu bɛɛ bɛ lafiya mɛ ka n'a ye bi i yɛrɛ ta fɛ munna misala sisan an fɛn fɛn filɛ nin ye yan ni ne bɔra yan sisan ka taa sɔrɔ ne ka muso taara karamɔgɔkɛ dɔ fɛ de ba ye ne bɛ dimi ne tɛ dimi wa munna parce que n b'a dɔn u tɛ ɲuman kɛ i y'a faamu donc k'a sɔrɔ dɔnnikɛla kan ka kɛ misali min bɛ ɲuman kɛ dɔnnikɛla man ka kɛ mɔgɔ jugu ye a man ka kɛ dabalijugukɛla ye dɔnnikɛla kan ka mɔgɔw wele ka bɔ waliju ma ka na ɲuman sira fɛ n'an tilala ka kɛ walijugukɛlaw ye donc kow ka gɛlɛn o de kosɔn kodɔnna bɛɛ bɛnna kan ko diɲɛ bɛ fɛn saba de bolo dɔnnikɛla faama waritigi ni nin saba in ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ donc an bɛ i fo i ka ɲininkaliw la ka an lamɛnbagaw fo an ma ɲina an ka jamana in kɔ ka jamanadenw fo ka lakanabagaw fo ka faamaw fo adamaden i mana kɛ diɲɛ ko o ko la i bɛ cɛsiri an ka faamaw u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan an min fana ye kɔmɔgɔ ye an k'u dɛmɛ n'o kɛra ala b'an bɛɛ dɛmɛ fo an k'a dɔn latigɛ kɔnɔ laɲini latigɛw de bɛ yen adamaden i bɛ kow laɲini ala b'a latigɛ mɛ n'i ma laɲini a tɛ latigɛ dɛ donc an b'o min fɔ an ka faamaw ye u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka jamanadenw fo k'o tanu k'o barikada merci beaucoup ni waati na ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an minnu tun bɛ la k'a ka jamukan la ka dɔnni so ani jiri karamɔgɔ adama daw de tun bɛ ɲɔgɔn bolo anw fɛ sikaso kelen tugun n'a ma ko bɛ adama daw ka nɛgɛjuru sɔrɔ la a bɛ se ka ta an ka ja dugu ma merci beaucoup adama daw i ni ce an b'a fɔ aw kan bɛn jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan inshallah jamukan nata kɔnɔna la an bɛna kuma adamadenya yɛrɛ kan adamaden sɔnni a kunsigi a ɲɛbo adamaden sina samara adamaden kan ka kunkolo di don jumɛn na sɔnni kan ka tigɛ don jumɛn na adamaden kan ka faniw ko don jumɛn na don natɔ la inshallah jamukan nata la an bɛna kuma nin bɛɛ kelen bɛɛ lajɛlen kan merci beaucoup aw kan bɛn jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan merci shukran